Aw bisimila hôtel Lafiya la. Niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye
i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te siffler. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw Bamako cɛ n'a muso tɛnkutugu n'a bolobadadugu a bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye min ye avril kalo ale tile 9 ye bi ye san 2026. Bi kibaruyaw bɛna na taa n'an ye Turkikaw fɛ yen an ka minisiri bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale bɛ taama la ye min ye Sadio Kamara ye wɔlɔfɔw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila baabu ye tali kɛ bɛn ni keleyako kuma na. Mali kɔnɔ kibaruyaw fana bɛ yen an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen ka taa Gawo min ye conseil ministre fana ye o kɛra kunungo an n'an da don o la o y'an ka saraba ye. Bi bi in na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye samiya labɛn bɛ sen na sigidaw fana na mɔgɔw bɛ k'u labɛn yaasa u bɛ se ka samiya baaraw kɛ cogo min na. Nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sabanan na mun walawala Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. Sɔgɔmada in na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu bɛ an lamɛn su ani tile waati bɛɛ lajɛlen. Jaba Sidibe ale bɛ o la ni a bɛ Sarilakaw ka sigi la min ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako maire Sɛngɛbali Ɲinɛbali wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka dugudenw lafiya an b'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲuman na. Maire kɔrɔ n'o ye Siriman Bacile ye commune 4nan maire an b'a fana fo ka ba i b'a fɔ maire du district kɔnɔna na ni Sori Kɛmɛso ka taa ma. Maa minnu sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faramanakaw fɛ yen Mali ale ni Burukina dancɛ la ka foli ta ka ɲɛsin ma n'o ye Wolomasiri tabaw ye. Mali ka fan ale ni Burukina ka fan k'u bɛɛ lajɛlen fo su ani tile u sɔgɔlen don jaani na ka se ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Dugubulakaw fisa laadawuli ye alamisa o alamisa an b'an ka baabu daminɛ ni kuma dilen mɔgɔw ma. Bi an y'an balimakɛ dɔ sɔrɔ ka bɔ Kati ale bɛ Kati dafɛ dugu dɔ la nka a y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ olu kan degun sugu jumɛn b'u kan o ye k'a jira sa k'a fɔ péage minnu bɛ yen baara bɛ kɛ cogo min na yen o degun b'u kan. An bɛ taa Kati sisan an balimakɛ an ka jɛ ka ale ka laseliw lamɛn. Hakilina dɔɔni bɛ fɛ ka ɲɛfɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka péage ninnu na. Kasum an burusi kɔnɔ mɔgɔw n'an bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka na awa duguba ninnu kɔnɔ parce que ne sigiyɔrɔ bɛnnen Kati ma. Awa o péage ninnu na i t'a sɔrɔ an caman bɛ yen k'a dɔn nin ye mobili taga sira ye nin ye mototigiw taga sira an caman t'olu dɔn kosɛbɛ. I t'a sɔrɔ an bɛna awa an b'an ɲɛsin ka taa yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ mun si dɔn. Kasum n'an nana se o yɔrɔw la Kasum polisiw b'an fiyɛ. Fiyɛli ta la kojugu ye i bɛ minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'i ka wari sara i tɛ fɛn min si dɔn. I t'a sɔrɔ dɔw bɛ na walahi Kasum u bɛ na ale ordonnance de b'u bolo banabaatɔ b'u kɔ u bɛ na fura san. Dɔw bɛ na u ka nakɔ dɔrɔmɛ warinin b'u bolo u bɛ na ale fɛn si san u bɛ taa fɛn dɔ kɛ. Ni polisikaw minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'o kɛ wari sara parce que k'o filila ka taa sira fɛ sira min ye mɔbiliw taga sira ye a dun t'a dɔn ka fɔ jɔn kan ka bɔ fili la.
jonka ka bɔ fili la ka sɔn ɲininkali bɛ yen i tɛ fɛn min si dɔn n'i nana ne bolo olu mun ye faamaw ye jamana faamaw ye awa an jigi b'olu mun kan n'olu kan ka se k'a fɔ a karisa taga ya tan yan ne bolo u kan ka awa sira yiri la a karisa nin ye tɛmɛsira ye awa taa nin fɛ o ka fisa awa i k'a tigi minɛ k'a lasigi ko f'a kɛ nin sara du bɛ waati k'u bolo ye dɛ ka moto tile bɔlen don c'est tout ye n'i y'a da ne kɔni ma tiɲɛna nin hakilina sugu ninnu u kɛ sira yira mɔgɔ ninnu na hali n'u t'a dɔn i k'i ka jamanadenya i ka jamanaden sɛbɛya yira a tigi la a karisa nin ye sira ye bɔ nin ye désormais siɲɛ wɛrɛ n'i nana n'i tɛmɛna yan fɛ an bɛ ɲangi dɛ i y'o k'an burusi kɔnɔ mɔgɔ la an bɛ siran mɛ n'e minɛna k'i lajɔ k'i ka wari sara ka sɔrɔ an bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ni jamana bɛ se ka kamera bila yɔrɔ min na ka fɛn ninnu si waleya minnu bɛ kɛ awa a bɛ bɔ fɛn caman kalama péage ninnu na surtout faamaw minnu sigilen don k'u ka an lakana o péagew la ka sɔrɔ waleya vraiment a bɛ ne ni degun a bɛ ne ni degun n b'a ye a bɛ kɛ an balimaw la tiɲɛ yɛrɛ ka da la a man n'a ye n'i ko i tɛ se ka kuma na i t'a da yeli ye mɛ se t'i ye ka kuma a kuma fɔyɔrɔ b'a la n bɛna olu yɛrɛ ta ka taa intervention kɛ olu fan fɛ tɛ kelen ye o de y'a to n bɛ bɔ ka nin ɲɛf'i ɲɛna awa n'i bɛ se ka a kuma layɛlɛn ɲɛmɔgɔ ko ko dɔ kalama ko ninnu na walahi n'u ye caméra de surveillance bila yɔrɔ ninnu na waleya minnu bɛ ka kɛ hali mobili baarakɛlaw n'u cɛ awa mototigiw n'u cɛ u bɔ ko caman kalama n'u bɛ se ka jateminɛ kɛ ko ninnu na a bɛ diya an ye ka to bɔ ka fɔlɔ mɔgɔ kɔnɔ. N'an bɔra Kati an bɛ segin ka na min ye Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabi kuma jan Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ko fɔ ka Mali yɛrɛ boso k'a tila k'a tɔnɔmada k'a kɛ olu sago ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan yaasa jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ se ka don hukumu kɔnɔna na hukumu b'a to bɛɛ ni kelenya bɛ sabati nka o bɛɛ n'a ta halisa o jɛkulu kelen maaw u wulilen don k'u jɔ kɛlen ka taa dɛmɛbaw ɲini bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ waati min na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u yɛrɛ tun ye don dɔ ta n'o ye avril kalo tile 6 k'u b'o ɲɛnamaya k'o kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye nin waati in na sa a yira k'a fɔ ko waleya in san 7 kɔnɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ o tun bɛ taa jɛrɛn kɛ jɛrɛn bɛ tali kɛ mun na min ye MINUSMA mɔgɔw ye farafinna jɛkulu minnu bɛ yan farajɛla jɛkulu minnu bɛ yan bolokati jɛkulu minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fara u kan ka don in ɲɛnamaya a san 14 ye nin ye waleya in u ma ɲinɛ a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ nin waati laban in na Elhaji Gamu ni ale ye Kidali gouverneur ye a ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka fara Wolomasiri Tabako ka ɲɛmaa kan n'o o ye colonel Atayɛri Mayiga ye yaasa dugujukɔrɔmugu minnu bɛ Kidali yɛrɛ n'a mɔnabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min nka a bɛɛ n'a ta nin jɛkulu mɔgɔw n'u Kati jalen don Kaki ko fo olu ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko olu bɛ se ka ko dɔ sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ ko min ye san 14 na n'o ye don in ye u y'a kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ye nka sen ta min ye maaw dabali b'a ko la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ u taara jɛrɛ fan o fan na maa t'a dɔn yɔrɔ kelen min don fɔlɔ o filanan min ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ u ye jaw yira ka maanifin dɔw yira minnu bɛ ka don in ka nisɔndiya a don sigilen sen kan nka kabakoma yɔrɔ kɛra min ye lakɔlɔsilikɛlaw ye min ye a la k'a fɔ ko y'a kabakoma yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ko min ye Ikɛrɛnikaw olu ka drapeau yera kɛnɛ in kan u ma da o ma dɛ cɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko fo ka Mali boso ka Mali tila n'u olu ye wulikajɔ kɛ nin kɔsa in na a yera ka fɔ drapeau in bɛ olu bolo olu yɛrɛ ye kuma ta k'a fɔ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen na Ikɛrɛni ko k'a fɔ a ka dɛmɛ na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na nin ja ni nin fɛn minnu filɛ nin ye ka yira nin ye bi Mali tɛna sɔnni ma Mali tɛna jɛni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ bɛ sen na wa min ye Mali ɲɛmaaw ye ani AES ɲɛmaaw ye u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Ikɛrɛni a bɛ bɛnbɛn na o misaliw caman ba de yirala don tɛmɛnenw na wa bi fana nin waleya min filɛ sen na nin ye
abna na sigana do ma chama ngula ka keni Ukraine aka ulika do ye ka yesi tanje fuga jamana ma sabla jawira la jamununa alaka bunatike be ala kuma ka mo fo abetanu abelabon ka ira ka ko ado ubolo me nyamulo ma chama molo bi ni ko mun flesh na ni ye malien ni ko ay si jamana yu ko ulika do be sera ngaka ni keta ndugula ka bele ni ndonyi we kaba ko ma ko sabla bi bela jere ma do ko mali gouvernement a wule no ki joba ma tuwa ni wale kelali la jamana fanta ani nani bela jere fa su ani kle ni wale am flemier ferebna na sora ala sabla gouvernement kale kanu mali dembe yoro basi ni la fiaka na munu ba fika benga na ukasika marafa bla ukana ka benga sika nga obeka minga ni ikirani sendo nimba ala ode akola kokurayo sabula joglu munu flemier were beya ka foni wati la ba na ga mino chama minena armere ki sesu beke nga kaye ka fogo jamana be jamana ira ma horono kelo ko la ko do ko kero nga uliga joga hatman mu fe ka tu ko ode mawgo ko na wa bela gida ila saga fo werma e fo kanyesi Ukraine ma jala jiri fe metara kanyesi Ukraine ma asite ngalonyi sabula ni sabai obo dangene maya namborai wulumasini tawaga nyema no e baru kana tigi alago ga da bela gida to ga sa ko mari fantan nani bela gida fe uliga joni baram ngese no ga to sena alibi ore la sa jogulu marafati la ko do mari do kilometre wolo la sofara masuna na mi moti marabolo ko nana lu ko ni bo bara la peu wuli ga joyi akara basigi ni lafia ko nana ya sami arme ka bara so ta ga ngi ko na dugudo sa ka ni no fo ko hakila tika peu wolo masiri tabaw ka bara na to atatu la ni nye jamana donye wulu ga la kana wasigi mama be ndo sa ba mati ta wuli wo marafa be ibulu ina nyini ki bo bara la mali fanta ande nani bela gide fe an songo ka fe ayira la saka fo ko mi ye dugude no ko ni wona na biuluga ni ye kusumu ni no e gundo e je bulu mara fati la ko do mal do tara biuluga ko duguni ko na no e gungo no guinge abe bura ale masudona kabni do ko tamane daga kay mo gan salawati waraw ya ayira saka ko ba manti de bulu ngol yema nani ye wona na kurune la wona na bi mamun ga saw do duru yo jogi fla ko no luta dara ko so luta ka ta lu e do an songo do to sula kamora sigido ne Alassane Ousseini ye uyo tagata no oyi damanti jabulu nu wone nu wada nu bela gelenke katla ga duru do fiana sa ma kele woni fatura ko se fe sibido da dugu je karila gabero ko min fana ko nana jabulu mara fatu to mun sado la ye fon fe gawo marabolo la mi an songo ale ko nana tumutu kaw ya ida saka foko ulu ko ne laydu mi no be chama le dugu don sona ga kibara salumani wolo masile tabawma abe baranu ga wolo watumutu ka don ya ira fana ka foko ulu be fɛn bi o ye basigi ni lafiya ye dugudenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka bɛn ni keleya sinsin o y'a yira saka ko armée yɛrɛ wuli ka dɔba min kɛ nin sen fɛ tajiw minɛna maramafɛnw minɛna motɛriw minɛna min ye moto kura olu caman minɛna u yɛrɛ ɲɛ a ye sɛgɛsɛgɛli bɛ senna hali bi yaasa ka se ka ko in yɔrɔ sabula a yirala ka fɔ sa ko min ye bolimafɛn ninnu ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye u kɔni nana Moritani de fɛ nka u tun bɛ ka taa n'u ye Tamarasɛtikaw fɛ yen yanni u ka t'u tila jɛkulu marifatigi minnu bɛ Mali duga la ka taa di olu ma Bankasikaw fɛ yen nin waati na min ye ɲɔ ye ko o sɔngɔ jiginna Bankasi kosɛbɛ ɲɔ sɔngɔ jiginni hukumu kɔnɔna na min ye saga kɔni o sɔngɔ yɛlɛlen don n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sangilo bɔrɔ ɲɔ na o tun bɛ feere u ma 3,800 bi ale nana kɛ 3,300 ye u y'a yira saga ko kalo tɛmɛnen kɔnɔ o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna na dugudenw y'a yira saga ko min kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don bi wa n'a ti ye sugu la fiyewu o ye saga ye o kɛlen don k'u kamana gan kosɛbɛ sabula min ye saga dilaw ni saga feerelaw ni saga maralaw ye olu yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛna nin waati na Bankasi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sangaw fɛ yen kɔmasegin baara kɛra kɔmasegin baara min bɛ tali kɛ kalanso ale ni nakɔ baaraw bilali sen kan min ye kɔmasegin ye sa u ka komini min bɛ yen n'o ye Suruntumunakaw ye ka se Kaba ma ale ni Kaɲɛge Waaki olu bɛɛ lajɛlen nana baara in na avril kalo tile 3 san yɛrɛ kɔnɔna na jɛrɛn kɛra sababu ye sa kalan min kɛra n'o ye kalansow ye nakɔ sɛnɛ kalansow ye olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ka na kɔmasegin baara kɛ baara in sera ka nafa minnu ye hakilinaba minnu sɔrɔla la a bɛ dɔ fara sɔrɔ kan cogo min na ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo k'olu sigi sen kan waleya in sa ale kɔni musaka bɔra pour aridi ma olu yɔrɔ Kulukorokaw fɛ yen yaasa ka se ka lakanabaw olu la faamuya kosɛbɛ jɛrɛ sigira sen kan ka kalan kɛ olu kunna avril kalo tile 7 a ye dɛrɛ ye tali kɛ mun na sa sida bana ka taa se tuberculose ma ale ni hépatite min bɛ bi sen na kosɛbɛ
min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn min ministre min bɛ kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na ale ni Arkadi Sira ka bolo ɲɔgɔn olu de fɛɛrɛ sigi sera ka kalan kɛ Kulukoro wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kunna polisilakaw b'o la sapeur pompier b'o la ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma min ye maa 15 ɲɔgɔnna olu de sen kɛra lajɛ in kɛnɛ ka kalan in ka se ka kɛ olu kunna Gawokaw fɛ yen min ye degun ye o bɛ yen Gawokaw y'a yira sa k'a fɔ bi dɔrɔgu ta kɔni o bɔlen don dogo la kosɛbɛ o la jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye sifin jɛkulu n'o ye Ajikadi ye ale taara barosi kɛ Gawokaw fɛ yen yaasa cogo min na maaw bɛ se ka kisi nin ko ninnu ma cogo min na o la sa barosi in senfɛ u y'a yira sa ko kɔlɔlɔ min yɛrɛ bɛ dɔrɔgu ni a ɲɔgɔnna fɛnw na olu ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye min ye baara in ye sa a kɔni kɛra diɲɛsɛrɛkɛda ni ka tɔnba hukumu kɔnɔna na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya don min sigilen don ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɔrɔgu ni kirikirifɛnw olu la olu kɛlɛli la an ka jamanaw kɔnɔ halisa Gawokaw fɛ yen bɛn ani kelenya k'o sinsin kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gawo ye o baara sigira sen kan avril kalo tile 7 jɛkulu min bɛ yen n'o y'u yɛrɛ ka conseil régional ye ale de kɔni maa falenw caman fara ɲɔgɔn kan Gawo kɔnɔna na kunnafonidilaw y'a se ka hakili jagabɔ kɛ bɛn ni kelenya bɛ sinsin cogo min ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn faamu k'o sigi sen kan Bundamukaw fɛ yen maa minnu bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen na ni bin dara kɛ olu ka dugu kɔnɔna na n'o ye Bɛɛdojikaw ye Bɛɛdojikaw olu kɔni nana kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ Bundamu kɔnɔna na kalo tile 7 sa a yirala sa ka fɔ sa ko donbolo taara ka di u ma min ye balow ye olu kɔfɛ sa sefa wari kɔni 40,000 o taara ka d'u ma dugu minnu don sa o ye Bɛɛjodi ye ale ni Jidembe ka bɔ Bundamu kɔnɔna Bundamu marabolo kɔnɔna na maa 126 olu de kɔni u sigiyɔrɔ bila nin waati in na sabula u ka yɔrɔ kɔni bin taara ko ka jɛkulu marafatigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen maa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni na kɔni maaw ni tora ko in senfɛ wa min ye maa caman ye olu bololaminɛw tiɲɛna o la to sa u ye sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen to yen pewu ka n'u wakiliw kɛ nin waati in na Bundamu ale kɔnɔna ye fara ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa conseil des ministres ale baabu o kɔnɔna na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunun o kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ tɛna Daramɛ Asimi Goyita bolo baaraw kɛnɛ ka sa ɲɛbila sariyaw u y'olu dɔ ta ministrew ka baara kɛnɛ ni baara bolodala u y'olu fɔ ka kɛ ni sariyaw ye sa sariya minnu bolo ɲɔgɔnma bɛ an ka jamana kɔnɔ Mali ministre min bɛ n'o b'an ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɔgɔn ko kunna ale y'a yira sa ko jɛkuluba min bɛ yen n'a fɔ ma ko association internationale de développement k'olu ye sefa wari miliyari 83 di miliyɔn 437 730 ani dɔrɔmɛ 80 ko u y'o di an ka jamana ala mun kɛ sa ka se ka min ye maaw ka baarakɛyɔrɔ kɛnɛya baarakɛyɔrɔ faso yɛrɛ kɛlen don ka fɛn minnu sigi sen kan n'o bɛ se ka kɛ fura tali ye ka di mɔgɔw ma fu la kɛnɛya ko ta nasira fɛ sifinw muso ani denw musaka in bɛɛ lajɛlen fana a bɛna tali kɛ fana dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka dɛmɛli kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalansow ye olu fana sen bɛ a la yaasa wari in bɛ se ka don o la cogo min Ablaye Diop ale y'o laseli kɛ ministre min bɛ n'o bɛ baara ni baaradege kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko ɲɛbila sariya sɛbɛn kɔni bɛna na taa nin waati in na baara ni baaradege ministre tun ye laseli kɛ mars kalo tile 18 ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka baara kɛcogo ye an'u ka baara bolodacogo ye baarakɛlaw bɛ se ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye cogo min na maaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na san 2026 ka taa se san 2030 ma sa u y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan a bɛna to sɔnɔgɔ a bɛna don musolakaw ye min ye kamalenninw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tɔgɔla baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ani dɛmɛ min na ta ka ɲɛsin u ma min ye sɛbɛn ye sa a kɔni kɛ kun ye nin waati in na
kɛnɛrɛ tigilamaw ale ni maa minnu bɛ n'u b'a fɛ ka baara sigi u yɛrɛ tɔgɔ la u ka se ka lafiya sɔrɔ ka baara cogo la ani dɛmɛ bɛ se ka taga ɲɛsin u ma cogo min na minisiriw ka baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ baarakɛlaw ka jɛkulu baarakɛlaw kunna n'o o ye Faso Kulubali ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 114 n'o ye diɲɛsɛrɛgɛ naani baarakɛlaw ka tɔn sa u kan ka sigi sen kan juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 12 la baara min na kɛ Genève-kaw fɛ yen ni ye jɛrɛ 114 ye a kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan sa baarakɛlaw ka ko hukumu kɔnɔna falenba minnu nana don conseil d'administration min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw ka tɔnba kunna sa o fana ka jɛrɛ kan ka kɛ min ye jɛrɛ in sen kan sa Mali ministre ale kan ka taa kuma min bɛ tali kɛ baara minnu kɛra Mali kɔnɔna ani baaraba minnu sera ka kɛ farafinna an fan fɛ bolo fɛ baarakɛlaw tɔgɔ la n'u ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan minisiri fana bɛ kɛnɛyako la sa ale fana kan ka ye kɛnɛ in kan ka se ka laseliw fana kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa farafinnakaw yɛrɛ ka baara bolo min sigilen don sen kan n'o ye baarakɛlaw ka bolofara min sigilen don sen kan o fana ka jɛrɛ 42 o kan ka kɛ Faso Kulubali ale y'o kibaruya di kunun o conseil de ministre baw ma minisiri min malidenw sigilen don kɔ ka sa Musa Aktayɛri a ko k'ale tun bɛ taama na taama min taara n'a ye Guinée équatoriale-kaw fɛ yen min ye farafinna ale ni farajɛlakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan bi n'o ye farafinna ni Karayibu ni Pasifiki maaw ye olu tun bɛ u ka lajɛ 11 na lajɛ 11 in kɛra sa mars kalo tile 28 a n'a tile 29 Malabo Guinée équatoriale-kaw fɛ yen jɛrɛ in a tun ye tali kɛ min na sa o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan maa minnu bɛ n'olu b'u sigiyɔrɔ bila ka taa u garisɛgɛ ɲini kɔ kan olu ka baara bɛ se ka dɔn cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan o ko hukumu kɔnɔna Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnama baara ko la ka ɲɛsin nin waleya in ma a n'a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw Musa Aktayɛri ye o ɲɛfɔ ka fara min ye AES jamanaw fana tɔgɔ la a ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ kɔ kan ale ni AES jamanaden minnu bɛ kɔ kan farafinna fɛɛrɛ minnu tigɛra sen kan Mali hakilinabaaw taara ka don sɛbɛn in kɔnɔna sɛbɛn min ye kuncɛli kɛ Malabɔkaw fɛ n'u b'a fɔ ma ko Malabɔkaw ka déclaration a y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yiriwali kuntalajan ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma olu ka wuli ka jɔ olu ka tunganaw ka ko donni sen na ko taama in fana sen fɛ sa maliden minnu bɛ Batakaw fɛ yen ani Malabɔkaw fɛ yen minisiri ko ko a n'olu de kuma ɲɔgɔnya la minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko a bɔlen ye a taara Egypte-kaw fɛ yen jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ka ɲɛsin tubaarakaw ka fɛɛrɛw sigili ma o baaraw kɛra avril kalo tile fɔlɔ Caire-kaw fɛ n'o ye Egypte faaba ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan nin waati na sa farafinnakaw yɛrɛ bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se ka labɛn cogo min na u tun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi décembre kalo san 2018 n'o tun kɛra diɲɛsɛrɛgɛ naani yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na sa o kiimɛli fana kɛra minisiri y'a yira sa ko baaraw senfɛ sa min ye Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu b'a fɛ a sera ka fɛn minnu sigi sen kan ani cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛ tungarankew ka ko ma ani maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinnaden minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka yiriwali kɛ u faso la cogo min na Mali ka fɛɛrɛw olu dangɛnɛmayara kɛnɛ kan minisiri Musa Aktayɛri y'a yira sa ko taama in senfɛ fana maa wɛrɛw bɛ yen farafinna jamanabaw wɛrɛ bɛ yen ale ni Egypte jamana ɲɛmaaw an'olu ye ɲɔgɔn ye yaasa ni Mali ka bolo ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sinsin cogo min na minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ale tun bɛ taama na Camerounkaw fɛ yen min ye jago minisiriw olu ka lajɛ 14 o tun bɛ kɛnɛ kan yen o kɛnɛ kan sa baara in daminɛ mars kalo tile 26 ka kuncɛ min ye mars kalo tile 29 baabu kɔni ye tali kɛ min na Camerounkaw fɛ yen o ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafinna ye ale a kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan a fana sen bɛ se ka don kow la cogo min na a ka jagokow n'a ka hakɛw bɛ se ka jateminɛ cogo min na minisiri y'a yira sa ko baabu kɔni kun jɛra k'a sɔrɔ u ma bɛnkan sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa ɲini n'olu fɛ n'olu bɛ Genève-kaw fɛ yen olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ta sigi sen kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye lajɛ in sen fɛ musaka minnu kan ka di jɛgɛmako ta na sira fɛ ale ni baarako ta na sira fɛ ani sɔrɔko ta na sira fɛ k'u y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ min ye ko in kɔni ye a kun kan ka kuncɛ ni laɲini belebeleba min ye o ma se ka sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa n'olu bɛ diɲɛsɛrɛgɛ naani yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ Genève-kaw fɛ yen k'olu lasigidenw na fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa farafinna a kumakan a n'a ka hakɛw bɛ se ka don Yaoundé baara in ale kɔfɛ minisiri min bɛ kunnafoni di ko kunna ale ni bololaw carili an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa ka fɔ ko min ye nɛgɛsoboli belebeleba bɛna kɛ nin kalo ye tile 11 o nana k'a siɲɛ 2nan ye sa nɛgɛsoboli min nana sigi Radio Mali ale tɔgɔ la ko maaw ka nɛgɛsoboli bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ka cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛn Mali Burkina Niger nɛgɛsobolilaw de bɛna na nin kɛnɛ kan kilomɛtiri 35 n'o boli Bamako a n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na
min ye jɔnjɔnw ye u bɛna daminɛ maa fɔlɔ la ka se maa mugana ma ISC ale ni radio Mali ka se ka ISC yanga ka ISC ɲɛfɔ maaw ye nɛgɛsoboli ale kɛ kun ye o ye ministre min bɛ jamana kɔnɔna na sa n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ani dunanjigi so Mamadou Dafe ale conseil de ministre dɔ la k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɔ ma ko malidenya ye hakili ye sa hakilina min b'a to fasodenw bɛ se ka faso kanu dɔn faso tabiyaw dɔn an ka adamadenyaw sinsinnen don mun kan ka se k'olu dɔn a y'a yira sa k'a bɛna to min ye fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka fɛnw ye mun ye ani an yɛrɛ ye min ye a ka ye ɲɛna maaw ka a ye min ye fasoden ɲumanya waleyaw ye olu kɔni fiyɛ ni o kɛ fiyɛ fɛn ye min bɛ se k'a to ni kura bɛ fiyɛ denmisɛnw na cogo min na ka sifinw ka kɔnɔna na ka se ka faso kanu ka faso baaraw kɛ a bɛna kɛ fɛɛrɛ fana ye sa maaw ka fɛɛrɛ minnu faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso yɛrɛ ye mun ye ani faso tabiyaw n'a taabolo n'a tabiyaw n'a bololafɛnw ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana yɛrɛ ka lakodɔn fɛn belebelebaw k'olu sigi sen kan ministre Mamadou Dafe ko nin si tɛ se ka ɲɛ sa ko fo ka fɛɛrɛ sigi an ka radio so n'an ka télévision so la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kibaruya bɛ se ka di cogo min na maaw ma ka kɛ ni an ka maaya ani an ka danbe o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ bana minnu b'an fɛ yan olu ko bɛ cogo min ye dengi ye ko a kɔni jɔlen don waati na a tɛ taa ɲɛ a tɛ segin kɔ min ye jateminɛ minnu kun kɛra waati tɛmɛnenw na sa dɔgɔkun tɛmɛnenw na kɔni a bɛ o cogoya la hali bi président ko sa ko min ye bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo na ka se ka jamana in ale baaraw kɛ conseil de ministre avril kalo tile 8 san 2026 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre national bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kɔkan kibaruyaw la fala ye min ye Senegali ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na ale ni jamana wɛrɛw yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la fɔlɔ an yɛrɛ fɛ yan fala ye yanni kɔkan kibaruyaw ka na min ye ministre Sadio Kamara ale ye Senegalikaw ka lasigiden man ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila Sadio Kamara a y'a yira sa k'a fɔ kunungo ma kofɔlen min filɛ nin ye n'o nana bɔ ale ye u ka baaraw kan ka taa kuntilenna kelen fɛ Mali ni Senegali u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen Fatumata Binetu Rasulu Korera ale y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni nana ani Sadio kumana u ka kumaw ye tali kɛ min na sa Mali ni Senegali ka se k'a bolo dun ɲɔgɔn ma cogo min na min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin bɛn ni kelenya sinsinni kɔfɛ sa u ka kuntilennaw ka kɛ kelen ye bi na damajɔlen du ka wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na min ye Senegali lasigiden Mali kɔnɔ a ko sa ko ni ala sɔnna a ma min ye o baara kɔni jamana fila min na bolo dun ɲɔgɔn ma k'o baara sinsin kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na kuma tɛ bamajɔlen du ka wale kɛlɛli min bɛ jamana cɛn fo ka jamana kɔnɔ olu bɛ k'a ta ba la cogo min na o ni Senegali ka kuntilennaw olu bɛna kɛ ɲɔgɔn ye fara ye min ye banajugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa avril kalo tile 7 ale kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ sigi ka baaraw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ min ye ministre Assaba Jalo ye ani ma falo ba caman ye ɲɔgɔn ye jɛkulu in sa a kɔni kɛra fɛɛrɛ sa fɛɛrɛ min b'a to bi alamisa in yɛrɛ la n'ala sɔnna ma Mamadu Konate kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ u bɛna kɛnɛ belebeleba sigi kɛnɛ min na to maaw bɛ se ka furakɛ fu fɛɛrɛ bɛ se ka sigi maaw ye ka maaw la faamuya u bɛ se ka bana kunbɛn taabolo k'u taabolo cogo min na baro sugu fana bɛna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw fɛ min ye ministre ka secrétaire général fana ale fana bɛna i bila fila dɛmɛ la ka se ka kibaruyaw cari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ kow la cogo min na min ye Assaba Jalo ko hukumu kɔnɔna na sa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ furaw dilan an ka jamana kɔnɔ ani olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na segukaw fɛ yen seko ni dɔnko fɛɛrɛkɛnɛ min bɛ sigi san o san n'an b'a fɔ ma ko festival de Niger ale ye ɲɛda kura di a yɛrɛ ma ɲɛda kura in dili hukumu kɔnɔna na sa min ye festival kɔni ye a masiriw n'a tamasiyɛnw u y'olu falen o la sa segukaw fɛ yen ni ala sɔnna a ma février kalo nata tile fɔlɔ ka taa sa tile 6 ma
jeren ta ko mugani flana abna ta sigi senga festival sile Niger ni nyama ya isa ga ko kuma ka san wosa yo bala ka sunfly orela sang nyina sang kono na sanwe samba flan mugani worai festival sile Niger tuna na ke ayra sa ga ko festival de Niger na ta ko ni wo samba flan mugani wolo la ka dam na février kalo ale tile folo ka tabla tile wora la seuka o fe yelema bele o dolono ala ya sa ma o yere so to na ka baraka o yere senga do ko la ko sebe seu yere bela girenga seu donga la kari o barabna na tigi senga sisa falai amusika ta ko kan tuware o la ka dam no wolofo fe wolofo ya ila saka ko minye o ga jamana jabulu kala na sigiro no be sere criminalité koloshi la o ga jamana kono ku tarabo wale ya chendu do ka bolola sanfe hikashi munye ka musaka bla ka tra ka bana ye suko no dugusaje che e ko ni mana doroma mugambla yan dugugaje fala be ka million tiye ma chama no kumeni mbara ina Senegal ka ofre kan wati la ba ina andana ka furo ni mina to adu israla mamunu ya ka folu ta mena no te wolo bla tle sa ka uga wakele masala ya ba ka doroma duru yo golo ulu ye duru do fiana saka tanda cybercriminalité boloka cybercriminalité da kuma Senegal ka ofre kudu ko sigile nya ben ngoyna mena Senegal be sena fo fe ga ke we a bela jide salo nga sisa sa kiri de bina da ile falai mi mana ondi sabla na kara on fa nga mama sega ta cybercriminalité ga ta fo ko uma January anyi wala sharia fana FM fly procureur be sega bwa kalama ka wuliga joke ka sega dike walma mawuta dama ka sega procureur fi ka fo ko atni ko nyu soro procureur be sega dike on fa flash ma nga wala fo fi ko cybercriminalité ra me ka ko in koloshi ade fana itega da nga mama be ko tara dama ka sige ayra lu ka sa ko lu labe milial haka mun tunana mamu nga musaga tara ko in seve abela jidima na siga ka siga ko nyoro amato wala fo ko ga soro ko me ga yele ke be sara la ni wati na woro buruburu wolo vla asara ga so oma samba flani muga ani duru ko nana ka soro samba flani muga nani ko me woro buruburu duru de la ni yele man mo ni soro la mo fa sa ko mi soro du daw fe gouvernement rek ka baraka to ko fe wa fara tanti ni tanti min fere o do ko ne chama fara o ga musaka o ka gine ka ka programme me zero ko ka fi kuno mo kare accident ala aka confirm na law accident se fe wala ngara kuno mo mi ka lo tle segi sa adon to ere mamu ka o lu fe kuna kiri ale kere falala Maroko ni Mauritanie no bolo ngama bolo ni ngama ko mo kono sa mi Maroko ka wi o ka general Mohamed Berid ale be tamala Mauritanie ka fe ni ka lo tle wala ka ta sa tle segi ma dara metali kamina sa Maroc ni Mauritanie ga bolo ni ngama wala masri tabaga bunga ayra lo del abe odo humu konana alors que le Hollande la sa ira ka fa ko mi no shot re fa de bana ko ni Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ale general bismillah ka jon da ma wala man dona uni Maroc wala masri tabaga bolo ni ngama hukumu ko konana Djibouti da bana ko tigi ko ni na ka le sa mu gan wala da sa fangala ami juma na tay na la sona ma so nga kay nyama e tukuni ayra saka ko chebo chama won ma wuli ale no fe France ka o fe France de bana kunti no Emmanuel Macron akoko bem sur la sa ko ka ke bem bele bem na to sa sika fo ga sika do ko na taw ko na kelenga na dam na tuni Israel ni États-Unis frale no ga nyeshi Irama oni ayra sa ko bem sur le flanier ko dida Liban o France na ye ala France ka gouvernement ya ayra sa ko wulu masri taw ko na sa fona na fere sika minye eurowari milliard bisra an wore ka kele ka bilone kele ka fero sigi senga minye fongo ngo mbe bi je kono ubo la benga kerengere na la solu kono ngano ga so mike irisila kawla durut na dangare kula do na taw kulu konna na Grèce ka fe ya ira saka ko mi samba fla aleni mugan wolo fla janvier kalo na tat le folo ni ala sona ma dem seno be Grèce ka fe ni shibe santan durula ulu kontona yela borodo ka tuguni ga premier ministre no ye Kirashkov Midatuski ale koni kibara ndi borodo sra refe wa mi TikTok kan aye kibara ndi ya ila saka ko fere ere sira singa ga mama be no ulu koni shifu yo no be ka ko de matno ga ko ulu wala folo yani janvier kalo tle folo tre samba flan mo wala bla dem sono ma santam duru soro borodo eti yala ka Grèce ka fe yani Grèce che sa ila ka ko enyo ko ni fere singa Waluta na ka nyam mugan salama ase mi shifu na ka oteyele tirki fana fere fana sigi sena ka fa ajatemne jamana woro fana ga ajatemne ke kerengene la
waliya yi yasa demsena ka uma se ka bo suwa na masu na tuna ka bo ka kalamina onu soro lula ka kon ula famela jile fe Israel ulu masri tawa ya ira saka fogo kunungo mi benga soro la uluni Iran nyanje ko benga in professeur sukoni akala sabula ulu bosili chabange ya ka fogo Iran misil mun mela kolosili ka kulu me sangulo la alibi wala saw ya ira saka fogo no mulu jigi luka bolot na jigini watina alsa o kele ke hukumu ko na sa Israeliyo ayra saka ko ni shuni tle bela jile ka kungo libanga ni libanye u ko ni ma chama fay ala saka ko ma ke fulani muga ani ma ke fulani biduru ani nani o de fatura ni watina sami ma bakele ni keme ani bioro ni duru o lu jogi no ka soro mi Pakistan ga ka premier ministre benga soro li wati ayira nyebela ka ko fere nu sigile fle senga ni ye kwate ke libanko na premier ministre no ye Benjamin Netanyahu ye ale fana bora ka jira saka ko bengai o liban sentala asama ko mesena yano che mi ye iranga ye o le detra don muzu datu tuguni o sabula ko mi ye israelie avec le liban goshi alibi fo fere ka soro la États-Unis ka o ru re fe bi wuli ka do kelo no de ku chama fe mi ye ka nyesi Trump politique sera na sera fa sa jamana donga jagru chama baby aleni bono donga wasado chama baby lu kanu ga wuli ga to ga sera sigi senga ko Trump ko ka bo jamana kun tigala pro sabla ka kelen pedro na ka kelen ke mi e Trump ira ya ira sako ulu na fere sigi senga ida saka bo otan ko na pro ulu na otan ko min sigi sako ko na oke ko ga ko francis na dola wa fa ga kan jamana mi no Ukraine farko ne ko ta na sera fa falai ana ministry no oye Abdul Kasim Ibrahim Fomaye alebe ta mala ni wati na Turki ka ofe tama mi se fa sa farko ne ya shifu nga ministry ataraba anga dula tilawiye kerengene la munu me Istanbul era ko na nulu be je bi to fena foma ko Fenerbahçe nene Dorgeles aleni Ngolo Kanté ni dula tila fla bela jile maldenye bela jile me Fenerbahçe ale ko na uga présence ale koni ni uga jara jabulu bela jile fra nga saka ministre ko ka na fuli kerengene ke ga nyesi nene Dorgeles ma abe wuli ka domina bi Mali équipe nationale ko na Ngolo Kanté ko koni fo ko wale mano alors ka mi chifu nga degeli kera musigi Mali ko na ka Mali karo mbe selar wati na kana wolo ko wale mano ay nindula tila fla bela jile ministre jara saka photo ta kasura ka Fenerbahçe ale ka yoro bela jile yira ula uga tonye ma ba rep mekana ka ministre mu fana uga farko le na Turki fana tuma ni yuru wale ko ta nasra farko ne ja fana dunga fana be sa ta fara Fenerbahçe re tonye ma ka bela jile tuma Mali ministre ale krefe alsta farko le ko ta nasra fa falai chifi munu shima santano wolo bla soro sa luga coupe d'Afrique ka ta maru ka ofi kerengere ala Mali ale bla ta jo ko na fo ko groupe C sa ani Angola Tanzanie ani Mozambique anu de union soro tiraji o de kera ko o jabidi tiraji ngara kunu wosa mi Afrika lo tle sengi mi ker ka o lufi ay la saga ko mi jorro ngara ko sa no e to competition yi nyanda yi ale dam ne me kalo tle tan sa ka bla jure kalo o tle folo abela jile na ke mi Mohamed 6 ale to la ndulati kere ko na araba ka o fe Maroc amanga ki wara ko ntenu mi fala yo mandi Mali ministre muso folo mingara mi kuna fondi ministre atoye ko Fatunyan atume gakula ka ga sigila afatura avril kalo le wolovla ka sito sambisigi ani wolovla la mi aka jona do kan ga bi nana sonama avec sotiba delu o konnana ma azra sakawna ke lanzara o wati Fatunyan ni mamun taro alere bangena kulukolo ka fe samba kala ne kama kono ton bisaba ani segi ay joro chamanga Mali kuna fondi ko mu ko na faga ministre kadam na kutukalo telefolo samba kala ne kama kono don bisegi kana bla je kalo telefolo samba kala ne kama kono don bisegi ni segi alere ga wati da sa télévision sigira Mali re ko na ya ka be 22 septembre 1983 mano samba kala ne kama kono don bisegi ni sabai ma chama woni ta subla ke furenye sabla a joro ko ma koso Mari ale barawla mamino mama faleno akuma jigine television na wati ani warta mo hoye bara chamanga bibina ma chamanga tasibla kai me do ga sala ka daro sma ayan ko kituna la ko no ya ana bita juma la ko no ya ala ka ngare kan ta do no iketa akambe wati wore.
C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Sama mone bi malion jorona ko no hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara o de kuno warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka otogo sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter